Sanga ni wagati Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkan ma an ka bɔlɔlɔsiraw kan Mali kunnafoni so an b'a fɔ ko aw ni ɲantuma aw sigilen ka bamanankan kunnafoni min kɔnɔ o wagati o sera bi araba don novembre kalo tile 23 san 2022 aw bisimila ko kura. Kunnafoni daminɛ la sa an ma daminɛ an ka jamana kɔnɔ kibaru la. Mali jago ni sɛnɛkɛlaw ka jɛkulu min bɛ yen nɔ n'an b'a fɔ ko CCM ɲɛma n'o de ye Youssouf Bathily fo ka taa se secrétaire général Cheikh Oumar Kamara ani jatebɔla Lamini Sako olu ni maa ko fɔlɔ ninnu bilala polisimaw ka bolo kan tarata don sɔrɔko ni wariko santiri brigade o la kiiritigɛsoba kɛrɛfɛ komini sabanan o kɔnɔna la. Ko in dɔnbaga caman ka fɔ la ko Mali jagokɛlaw ka tɔnba ɲɛma min fɔlen filɛ nin ye ni a jɔɲɔgɔnkɛ fila olu de sen yera ni nafolo tiɲɛni o ko dɔ la. Ni nafolo min fɔlen filɛ sa o bɛ t'i jɔ miliyari 10 o bɔɲɛko la. Ka kɛɲɛ ni wulikajɔ ɲɛma ka cikan jɛlenw ye yuruguyurugu ni wariko juguya kɛlɛli bɛ jɔyɔrɔba ta gouvernement ka wale bololalenw olu o kɔnɔna na. An bɛ taa Gawo mara o la lakanabaliya bɛ ɲini ka jagoko olu nɔ olu bila warabiya baganmara sugu min bɛ sɛnɛkɛfɛnw bisimila ka bɔ dugu 13 o la ka fara Gawo duguba ani a komini togodaw o la. An ye k'a fɔ ko lakanabaliya bɛ Gawo Sevare fɛnw lase cogo gɛlɛya an ka jamana worodugu yanfan maraw olu o la. An bɛ to Gawo mara o kɔnɔna na jatigɛ walemaw ye binkanni min kɛ ntɛnɛn tɛmɛnen na ka kɛ ni nɛgɛ 19 waati o la. O kɛra yɔrɔ min na sa o de ye togoda min bɛ campagne dɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la a gɛnniw sigiyɔrɔ o la ka bɔ Tesi dugu o kɔnɔna la. Kilomɛtɛrɛ 20 bɔɲɔgɔnko de bɛ ani Gawo ni ɲɔgɔn cɛ. Gawo gouvernement min bɛ yen n'o de ye brigade général Musa Tarawele ale y'a senna bila ka se nin yɔrɔ kofɔlen na walasa ka taa ka dusumakasa o yira faamaw la. Kalo caman bɔ bi tɛmɛsira gouvernement bɛ ka cɛsiribaw kɛ nka a ma dan jamana ka sanni feere fanga bonyali olu dɔrɔn ma nka a bɛ diɲɛ sɔngɔ jiginni olu nɔ bila min bɛ ka kɛ an ka jamana o kɔnɔna na walasa sɔngɔ bɛɛ bɛ se ka nɔgɔya cogo olu min na. Kunun izini ni jago minisiri n'an bɛ a wele ko Mohamed Ould Mohamed ni a baarakɛɲɔgɔn min bɛ yen sa n'o de ye Alhousseyni Sanu olu ye kunnafonidilaw kunbɛn walasa ka feerew jateminɛ minnu bilala sen kan a siratigɛw la. Mali kunnafoni jabarani lajɛbagaw aw garisɛgɛ kɛra nin kunnafoni damadamani de ye. An b'a fɔ ko aw k'an mɛn sini kunnafoni wɛrɛw kɛnɛ kan.